Ce vendredi 5 février 2021, aux environs de 16 heures, l'enceinte du Conseil des sectes de Kati a servi de cadre à la grande cérémonie officielle des dons des documents administratifs relatifs à 50 parcelles à usage d'habitation aux femmes veuves de Kati. Présidé par M. Yoro Olegem, le maire de la commune urbaine, toutes les autorités ont pris part à cette cérémonie. Aux côtés de Mme Djeneba Keita, non moins la présidente de cette grande association qui œuvre inlassablement pour le bien-être des femmes veuves de Kati. Dans ce reportage, vous écouterez les témoignages de ces femmes qui sont venues exprimer leur joie et leur reconnaissance à M. Youssouf Ngolo Keita, qui est le donateur. Youssouf Ngolo Keita, à leur dire, n'est pas à sa première donation, car l'année dernière déjà, ce monsieur au gros cœur avait remis plus de 100 parcelles, toujours à l'association des femmes veuves présidée par Mme Djeneba Keita. Comment faut-il fait? Ah, Djeneba est horani. Djeneba est normalement à Djamana fait wallahi, Djamaba est fait. Djeneba est horani. Ah, tu es où Tayana? Doya on sababu, ami damele. Allez, on s'en va chez Djeneba Keita. Ni Djeneba est nyosoro. Aba ko ami damele ka mo wele. Abda nyo. Abfebe da umma. Wani manadi Djeneba ba damma. An saka Djeneba sara soro. An fa fa sigi la ka do ke Djeneba yi. Ala ka sini kana di Djeneba ma. An fa fa da ala ka sini kana da umma. Ati Djeneba sara soro de ala de Djeneba sara. Nango kame kuma taunda ne kati wolode mode. Ne katika di. Nga depuis ala inda ma derika do association na ni Djeneba tate. Note nebe ni ga sambi worobo bi katikono. Ne fa sigira katia. Ndo ma sigile fle ni won kerefe. Ka nga demsenya ke ka nga fembe la jalinge. Muyenda Djeneba la. Bamanan ko mo gobe tige mo la ko ni kele ibe da mo la fene ko ni kele. Ne fa na e problème sur le dondo choufe. Ne ento nga so ka Djeneba wele Djeneba ko ka ngeta. Ama mobili ta ama moto ta ama foi ta isira mine kana an shira police la fuga duguje ne ni Djeneba Keita wa usmane mene shidi ma mo ni be Djeneba fe ne fana sanga de bi fe ni go Keita Djeneba fe ne fana bani nda politique la nta foi la Djeneba Keita e faton de meba atoka de baton de meba atoka de yatimon de meba Djeneba Keita e jigitol jigitandi atoka deme badi ala be jiginton deme Djeneba Keita ba on wele dora meklete mo gashigu aka association mo aba on wele kan arbitre war de la ko ban mangado nyana man tisa adu ngautu aba on wele ka war dama Djeneba Keita be on nyejiche malo nya sugaro nono ni sugaro sera ala de biliki jo shuni kle kayala kam anyini ka on wele kana ka so ka dama ama ba kana abe don tuga ko abe fana tuga ko abe asu tuga ko ubi yala ka fene ka on wele ka dama o kuma Djeneba Keita to nyo kan ten nyo amada ni mun ka Djeneba ko la antola ni mu Djeneba ba mi sai mo fe dim Djeneba Keita association mo ni wala yere dam wala ka shu yere dam be bela jine ko na ba be pem siasa ni bela jine ko be jufo ani mo ko be la dangan fe me Djeneba yere fo tanti furu ni Djeneba ni ko ki ba ko ibe do ba ka baraji la abe mina dunu ko benye ba kan ci ay parce que ni mo ni fem ke iba ki yere ni iba to so ya iba to so la har albi alaka shini Canada awun fana biyan na association mo aka fuli fana biyan ni ana Djeneba awdi dunda ni awte Djeneba te fuyi to awdi watu aw fo Djeneba to ka fuli bilibili la si aw fana ni chawere
ni min filɛ nin ye nin ye adamadenya taasira ye dɛmɛ taasira don aw fan fɛ dɛmɛ taasira don anw fan fɛ parce que a ye ŋoniba de bɔ anw sen na a ye ŋoniba de bɔ mairie sen na ni anw kan ka fɛn minnu kɛ n'ale bɛ k'o kɛ vraiment tɔ to ko la donc ka foli kurakuraya k'a las'an ma nin kɔni diyara ne ye fo k'a fɔ a to ten n bɛ yafa fana ɲini aw fɛ n ma se ka na joona n b'o kɛ hakɛto ye mɔgɔ de nana n fɛ n bɔtɔla yɛrɛ de mɔgɔ 3 de nana ɲɔgɔn fɛ donc il fallait que n k'u lamɛn kelen kelen o de y'a kɛ n nana retard dɔɔnin na aw b'o kɛ hakɛto ye lawudi kama tɛ donc an bɛ ala deli ala ka nin ɲɔgɔnna caman kɛ anw ye wa min y'a di fana ala k'a kɛnɛ to ala k'a to a ka caman sɔrɔ ka caman di min tɛ nin ye an bɛ dugawu kɛ ala ka si ni kɛnɛya fana d'a ma donc ne bɛ bɔ kɔrɔfɔ la ka fɔ vraiment nisɔndiyalen don kojugu donc ala ka wula hɛrɛ di ala ka su hɛrɛ d'an ma ala k'a kuncɛ hɛrɛ la. Monsieur le maire a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ monsieur le maire ye a y'a sen fa ka sanga kɛnɛ kan an b'a fɔ kosɛbɛ. An bɛ kati autorité bɛɛ fo min sen sera min sen ma se an bɛ bɛɛ fo bi fana ye dɔma ye an veuve bolo tuguni il y a 15 jours de cela ministre so muso ka ministre so Bintu Funɛ o kɛra le 20 janvier a kɛra ala ɲɛna a kɛra walagɛ ɲɛna a nana ko caman kɛ anw ye kati ɲɔsimasiw b'o la chaise b'o la baramabaw b'o la donc an tɛ se k'a fɔlen na nka n'i y'o kɛra ala ni monsieur le maire sababu monsieur le maire wallahi monsieur le maire fɛn bɛ e ka hɛrɛ kɔfɛ min tɛ ne tuguni monsieur le maire e de ko k'e bɛ musow fɛ i y'a dɔn k'i bɔra musow de la wallahi ala t'i kɔ fiye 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 an mana wuli su monsieur le maire b'an kɔ an wulila tile monsieur le maire b'an kɔ zarandalaw b'a fɔ ko tigakisɛ kelen a bɛ du bɛɛ balo cɛw ni minɛ k'a di muso ma k'a di den ma fa fara ba fara den fara o walagɛ min de sigilen filɛ walagɛ min diɲɛ fɛn bɛɛ to an ta la ka tiya n'an taara yɔrɔ yɔrɔ walagɛ min b'an kɔ nka zale y'a minɛ walagɛ min de la basa kabi b'a ɲɛmɔgɔ de tɔn filɛ zale ko a ko tanti jɛnɛba a ko n ye concert cercle d'i ma i sago b'a la bɛɛ t'o kɛ mɔgɔ ye dɛ badabada zale Mamutu fana nana sen n'a kɔrɔkɛw sen na yɔrɔ la ni monsieur le maire ma se ka se yɔrɔ yɔrɔ Mamutu bɛ yen donc k'a fɔ ye regroupement fɛn fɛn bɛ yan bi mɔgɔ mɔgɔ se ye sisan bi cɛ kunda an yɛrɛ ka ancien combattant sigilen filɛ n'o ye Amadu Jalo a ɲini yɔrɔ wɛrɛ si t'a la ne Jaraba Keyita ka so kɔ kanu de y'o kɛ a ko binɔmu ne b'i kɔ i bɛ yɔrɔ yɔrɔ ne bɛ a filɛ nin hali le 20 janvier tɛmɛla tuli yan donc an bɛ kati autorité bɛɛ fo ka dugutigilakaw fo ka reportaradio fo ka rajosow bɛɛ fo fɛn fɛn se si yan nɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a yira k'a fɔ kati de ka di kati musow hali san kana sɛgɛn ala ye bi k'anw ye mais san wɛrɛ u bɛ ala bolo dɛ tiɲɛ tɛ wa n'an bɛnna jamana bɛ yiriwa nka ni kɛlɛ ma ni bɛn ma fɛn fɛn sɔrɔ kɛlɛ t'o sɔrɔ o de kama anw ye ancien musow ye k'a yira k'a fɔ saya min kɛra nin san damadɔ kɔnɔ 619 veuves o de bɛ yen jamana tɛ san kɔrɔ bilen koyi an yɛrɛ de b'a ɲini an kɔrɔ n'an fasa n'an y'a ɲini hali n'an dɛmɛbaga ɲumanw olu bɛ se k'a sɔn dɛmɛbaga ɲuman o fɔlɔ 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 min ye madame Sangile samedi tɛmɛlen a bɔra yan a y'a ŋaniya yɛrɛ a ye fɛn bɛɛ k'anw ye ka balo di an ma ka tekominɛnw di an ma hali kunun wallahi ni muso in tun bɛ ne bara enveloppe de di ne ma a ko madame Keyita n tɛ se ka na bi n bɛ taa festival la Segu ne minɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a kana sogo di anw ma Jaminatu ale fana ye député a bɛ Buguni a ko kati muso n bɛ segin ka jɔnya juru la ninnu bɛɛ ye Jaminatu ka mɔgɔ de donc an ni fɛn fɛn bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'u ye commune 6 présidente ou bien commune 2 de don Misira Aramata Kulubali
Donc c'est pour vous dire que une association signée dans toutes les 6 communes de Bamako. Ça a carré de cas jusqu'à Kidal. Nous sommes anti-bien ça. Nous sommes anti-bien. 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 Je suis la présidente au niveau local, mais la vice-présidente nationale au niveau du Mali. Au Bédana Sirad. Mania ira k'a fɔ an b'an ka partenaire bɛɛ de fo ka daminɛ Esora la fo Mali kɔnɔ yan ka tila ka RMO fana fo partenaire b'an fana cɛ n'an wulila fɛn fɛn na lettre tɛ nin cɛ bolo n'a ye ka weleli kɛ dɔrɔn a ye kibi dɔ bila ka na dɛ foyi t'o kɛ ni danna ni bɛn tɛ an bɛ aw yɛrɛ fo k'aw barikada ka vɛfu fana fɔ k'a yɛrɛ wala k'a fɔ ni cɛ banna tu te vois dans un nouveau monde aw kana sigi ka bolo da sen kan dɛ ɲɔsimasi minnu dira an ma an ka labaara n'an y'an farikolo baara wala an bɛ tɔnɔ sɔrɔ mais dogo do ni ala yɛrɛ ta tɛ ko mɔgɔ si la o tuma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ an bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ baara min na o tuma sisan kɔni n bɛ an bɛɛ la doyen fana fɔ n'o ye Bula Danbɛ o ka kan sigi bɛ yen nɔ madame Sanogo ka tila ka Mapi fana fara o kan Mapi tɛ se Samake Wabada n'a ma dɔn ne bara karisa mun de b'i la o bɛɛ ye bɛn sira de o tuma na n b'an jɛɲɔgɔn bɛɛ fo ala ka wula yɛrɛ d'an ma ala ka dɔ wɛrɛ yira an kɛnɛ na n'an ko an bɛ foli kɛ foli belebeleba yɛrɛ o y'a le généreux donateur Isu Ngolo Keyita Isu Dante Isu mɔgɔ b'i wɔɔrɔ dugukolo la bɛ k'a d'i ma o de dɔ ye nin y'an ka deuxième édition de salon nana du 100 de di ne ma Amadu Yɔrɔ Pe témoin ye hali an se la sɔrɔ salon o kɛra salon 20 janvier la ɲinan a ye 50 di a ko ma sœur ni ala ma ka jɔnya boli kan n'ala nin kɛra sɔn ne ma bɛɛ bɛ so sɔrɔ Mali kɔnɔ m'a fɔ ala ɲinɛ ma dɛ nka n'ala sɔnna ma ne b'a ɲini fantan de dɛmɛli kɔnɔ o tuma notre généreux donateur Isu Ngolo Keyita an b'a fɔ k'a barikada ala k'a n'a muso kɔrɔ ɲɔgɔn bolo ala ka jamana yiriwa ala ka Mali kɛ ala ta ye wala a kana kɛ jugu ta ye aw bɛɛ ni cɛw ni baraji an bɛ bɛɛ fo alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jangan dulu balik. Ma Aidara arajo jigi. Sirifu Musa. Elen Dabono. Elam Santa de Vache. Natane Traoré. Natane Traoré. Elam Santa. Ali Touré. Ali blessé de guerre. Kadam na ko fa se wona la rek se ba be. Donc angana na ban na ko na ndem fana ba. Flamso. Ay tigre belbele ba fa. Voilà. Les Isu Ngolo fo. Ok. Voilà. Communal fo ka bureau communal fo ka dugutigiw fo ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ka katikaw bɛɛ lajɛlen fo n ka foli kɛrɛnkɛrɛnya la a bɛ Jɛnɛba Keyita de ye parce que n'i ko ko i sababu ɲuman i b'a fɔ ko jɔn kunnadi n'i ko ko jɔn kunnadi i b'a fɔ sababu ɲuman Jɛnɛba kɛra sababu ɲuman de ye katikaw ma surtout les veuves a kɛra sababu ɲuman tuma bɛɛ a bɛ boliboli la ka se ka fɛn dɔ ɲini ye. Le 20 janvier tɛmɛnen a ye donbolokow ye Barmas b'o la Chaise b'o la Suma b'o la ka fara ɲɔsi machine kan donc bi en plein yan a bɛ ka du terrain de di mɔgɔw ma donc a bɛ fo kosɛbɛ ni Jɛnɛba fora mɔgɔ min kɛra sababu ye k'an lase Jɛnɛba yɛrɛ ma a fana bɛ fo dɛ k'a ni ce a yɛrɛ ye vraiment an nimisi wasalenba de don bi parce que anw de kan ka nin waleya ka nin fɛn kɛ mais a se t'anw ye mais n'i ye mɔgɔ sɔrɔ min b'o kɛ duguden surtout katika ka nin wale kɛ ka veuve sɛgɛrɛ donc foli kan ka kan koyi donc an b'o foli k'a ye vraiment k'a ni ce ko ala ka a mɛn si la ala k'a kɛnɛ to min y'a di fana an bɛ ala deli ala k'o fana mɛn si la
ala ka bolo mɛn baara la an bɛ ala deli a kana dan nin ma hali bi jɛnɛba k'i cɛsiri fɛn ma se ka kɛ a k'a lajɛ n'a bɛ se k'o kɛ cogo min na ka mɔgɔ wɛrɛ toucher pour que an ka se ka fɛn sɔrɔ ka di muso ninnu ma mairie jɔyɔrɔ a se t'an ye ka wari d'u ma u k'a jɔ n'a se kun b'an ye an b'a kɛ mais a se t'an ye mais kumakan duman kɔni bɛ yan dugawu fana bɛ yan nɔ voilà donc o de kun don. Reclena. Ne Madame Keita, Djenaba Keita, je suis la présidente au niveau local de Kati, la présidente des vieux militaires à Kati. Au niveau national, je suis la vice-présidente. En même temps, je suis le secrétaire général des personnels civils de l'armée aussi, au sein de l'UNTEM. Je suis la vice-présidente nationale à l'ISP, qui est une organisation affiliée à l'UNTEM aussi, ISP. Voilà. Kosɛbɛ. Ayiwa du terrain kɔni ni y'a deuxième édition de salon 20 janvier la a nana du terrain 100 de an ma ne yɛrɛ dɔ di n ka anciens ma i y'a faamu min ka kan ni min ye ne y'a di bɛɛ ma e ma n ye cɛ kelen pe tɔgɔ wele o cɛ kelen na n taara visite kɛ polyclinique la k'a daminɛ ale kunkolo f'a senkɔnni kuma a bɛɛ marifakisɛ chaque 3 mois u bɛ taa dɔ extrait ka bɔ a la donc il faut penser aux victimes de guerre parce que an denw don an balimaw don donc an cɛw fana don i y'a faamu ni dutɛrɛnden in kɔfɛ ne tɛ se ka Isu fo ka s'a dan na Isu Ngolo Keita a ko ale bɛ du san ka terrain san ka di dɛsɛbaatɔw dɔrɔn de ma Mali kɔnɔ i y'a faamu a ko ne kɔrɔmuso n'Ala ma ka jɔnya boli kan n'Ala ni kɛra sɔnna ma hali n'a kɛra mɔgɔ 1000 n b'o ta i ka association na n k'a diyara n ye a dun y'a fɔ fana a bɛ k'a kɛ salon du 100 ɲina 50 i y'a faamu o tuma la an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na min kɔni ka d'anw ye an b'a fɛ aw fana ka fara an kan an b'a fɛ ka jɔnjɔn de d'a ma Mali kɔnɔ yan mɔgɔ mɔgɔ hɛrɛ k'anw ye k'an dɛmɛ an b'a fɛ ka jɔnjɔn d'i ma n'ale bɔra yen Madame Sangile fana bɛ gɛlɛ Madame Sangile ne n'a bɛ partenaire il y a 11 ans k'a bara ma furu a ko tanti Jɛnɛba ka tɛ ne wolodugu mɔdugu de a taara Faransi a ko n'Ala ni kɛra sɔnna ma a mon retour an bɛna activité caman kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɔrɔmaso ye mun ye nin min sigilen filɛ na radio jigi mɔgɔ dɔ don ɲama min b'o olu ka radio kɔfɛ a commencera k'o cɛ ɲama ni hali 2 millions tɛ se k'a cɛ a y'a kɔ a da la k'a cɛ mɔgɔ mɔgɔ ɲama cɛ ka bɔ i da la tigi b'i ka bien-être fɛ a b'i ka santé fana fɛ donc o de kama an tɛ se k'ale fo ka s'a dan na an ka partenaire ɲuman fana don an ka partenaire sabanan jɔnni fana la mairie wala kɛ a ne ka association tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo foyi de tɛ kɛ ka t'i regroupement la n'a t'a fɔ k'a ye taa Madame Keita nɔfɛ o bɛɛ ye bonya belebele yan fɛn fɛn mana kɛ yan nɔ réunion ba fɛn fɛn a kɛra Bamako a kɛra Kati wala kɛ bɛ ne wele a ko ma sœur il faut nous représenter donc a ye n bonya n b'o bonya masiri kama n bɛ aw yɛrɛ fana fɔ ka wale ɲuman dɔn du terrain nin kɔni ni Ala ye mɔgɔ mɔgɔ ci k'i bɛ du terrain ni anw ma i y'an sutura de Ala ka sutura birifini d'a kan Ala ka sini kana laban ko ɲuman d'a ma ka n'a muso n'a den kɔrɔ ɲɔgɔn bolo a bɔra nafolo min na ya rabi yama Ala kana taar'o la la Ala ka caman bila nɔ la an bɛ Ala deli o dɔrɔn pe de la voilà Katikaw dɔrɔn tɛ parce que n ka kuma daminɛ la je suis la vice-présidente au niveau national mais ne ka présidente elle est un peu âgée donc ne de bɛ ka bureau 2 piloter i y'a faamu nka mana kɛ cogo cogo f'i k'a tɔgɔ fɔ sinon au niveau local la Kati si ne de présidente mais au niveau national je suis la vice-présidente donc n bɛ n ka présidente fana fɔ k'a wale ɲuman kɛ parce que polisi b'a la ne ko n ko militaire et corps habillé douane b'a la polisi b'a la eaux et forêts b'a la sapeur b'a la n'ale ye min garisɛgɛ ka fara ci ne b'a dɔw dɛmɛ n ye douane muso 3 min wele Ala y'u cɛw min ju dɔgɔya n'u cɛw tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ au sein de l'UNTEM Ala nan'u cɛw min ju dɔgɔya donc n ka secrétaire général n'o ye Yakuba Katle il m'a dit bouche à bouche ko Madame Keita il faut penser à ces veuves là donc hali ni fɛn b'u bolo a ka kan ne k'u nita d'u ma parce que u ka droit de don an bɛɛ de kelen Mali kɔnɔ d'après les anciens combattants il faut qu'on évolue en bloc n'an taara ɲɔgɔn fɛ a ka ca Ala fɛ jamana in bɛ yiriwa ne ma mɔgɔ si to n ye bolokɛsi n'o ye régime para mɔgɔ ye olu ka victime bɛ yen polisiw ta bɛ yen douane fana bɛ yen fɛn fɛn de n'i ko ko i ye victime ye
y'a faamu k'i cɛ tora kɛlɛda la a kɛra mort naturel lo que tu sois veuve seulement ne b'a d'i ma ne ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la kati dɔrɔn tɛ c'est au niveau national parce que hali 20 janvier tɛmɛlen na san lo min dira ma n ye dɔ di jɛnamuso dɔ ma Segu u nanu tɛmɛna j'ai donné 10 enveloppes aux veuves de Segu donc c'est pour vous dire que les diminuent surtout c'était minnu fiye n'u bɛ loyer la an bɛ ɲɔgɔn dɔn Kati yan an bɛ ɲɔgɔn dɔn Mali fana kɔnɔ i y'a faamu donc o de kama ne y'a di bɛɛ ma voilà kosɛbɛ nin de diyara n ye kosɛbɛ n'i ye ala ye média wele k'a yira k'a fɔ an kɔni bɛ yan degun b'an kan sɛgɛn b'an na parce que jamana in bɛ cogo min bi jamana in bɛ kɛlɛ min na c'est une guerre asymétrique i y'a faamu an bɛ bɔ nin na san o san an t'a dɔn si bɛ ka janfa de donc ni min sera ka an sɔn an kɔni an ta ye foli an b'i fo k'i waleɲuman dɔn baɲumankɛtɔn fɛn fɛn mana na que tu sois la bienvenue a ka dɔ i la dɔrɔn k'a fɔ k'i b'a fɛ ka na veuve dɛmɛ veuve yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ ni maliyɛn jeli bɛ fɛn fɛn na parce que an dɔrɔn tɛ sɛgɛnbatɔ civil dɔw bɛ yen nɔ an fana ka fisa n'olu il faut qu'on soit clair n'a dɔrɔn k'i b'a fɛ ka na dɛsɛbatɔw dɛmɛ que tu sois la bienvenue o de weleli kan bɛ ne bolo k'a fɔ k'a daminɛ yan nɔ fo farajɛ jamana na ni min ko k'i b'anw dɛmɛ que tu sois la bienvenue o weleli kan de bɛ ne bolo wa cɛ ma kɛ nata kama dɛ parce que mɔgɔ min don politique mɔgɔ fana tɛ politique mɔgɔ tɛ a tun bɛ RPM de la a démissionné na mais tout compte fait a kɔni bɛ ka mɔgɔ dɛmɛ hali sɛbɛnnikɔrɔ muso a taara du 70 dolu fana ma l'autre jour ne yɛrɛ taara o fana assister i y'a faamu donc an k'a bila an kunna k'an dɔrɔn tɛ a bɛ k'a kɛ an n'a ɲɔgɔnna caman de nse merci bien. bon n'i ko muso i ko du tɛ se ka taa muso kɔ dɛ mɔgɔ min ye muso sɔn i ye du sɔn i ye quartier sɔn i ye jamana sɔn vraiment an bɛ Segu Ngulu an bɛ dugawu k'a ye ala ka nin ɲɔgɔn caman a y'a bɔ nafolo min na ala ka caman bila a nɔ la vraiment awɔ an tile bɛ mɔgɔ mɔgɔ n'a ye dɛmɛ kunsan ma an b'a tigi remercier beaucoup an b'a tigi fo k'a waleɲuman dɔn awɔ bɛɛ tɛ mɔgɔ sɔn a ɲɔgɔn bɛ mɔgɔ caman bolo mais a taabolo t'o bolo vraiment awɔ merci.